Nisonde honta e ka haw bisimila akwa kuna foni sintelmo keneka Maliba TV 1 jabaranika anga jamana ko kanko ni diye jigabara ministri Abdoulaye Diop ye ngungun kando galontigia mina ko Ameriki gulmasi tabaw benale demedo malima abajira ko kuna foni shima 70 ya kabo l'Ameriki jamana yoro anika jira ko Maliba jigida foro ayereka lafa saudika anika wuli bla jenyogo ma uka jamana ka yeretigia buya ani jeka fo bilalila joro folola ni malifa mauye ko fuka se bima l'Ameriki jamana yemo ma kuna funchi 70 ya folo lakana ko dakuna femi anga gulmasi taba nu jenyo ko ka deme yokonya yi operation dugukolo ko kadara konnana ajira la kuyi goshil waliya konike jinin flajate walike la kulu daga yoro nuka bulma fen konika bokera o yoro menuka kidal ni suri bugu kerefe kita yere marabulu ka fola ka beni kunu halamsai jwe kalo tile mugan saba samba flani mugan woro gulmasi taba ka kuna sigi manyema ka fola ko malanyini ne nunu kon bebora barala kuna fundila ka la seli kofe ko wala gantalu ni segasagalu be sina yasa ka yoroko fole nunu koni lakana ka soro ku ka cesiri jira jate wale kelo kelele la jamana kurukara fambela ko anki bari da kuna amido RD Congo ko dobe ga fara Ebola banaxi ka kabini araba jouer kalo tilemugan flasa ba flani mugan woro je kini atoba OMS ka fola ko moko bakile ni ko de bonena unina budin bunkiyo banaxi fe no Ebola bulu fara doy ko kabini banaxi jesena me kalola ko keme sara la bi kono to nyogonde banaxi soro ituri demse be ga toromina ama kunche Ameriki Asian la jebasi fe mani Ameriki secrétaire d'État Marco Rubio na baranyogo irisi ministre Sergei Lavrov ye kuma falin ke Ukraine keleka Washington yaka chesiri jirako kula wala saka sekoni damayira beke nin kele banikula aninka jirako benka anko ni masoro ala folo osira fe Moscow ye ko kan jamana uka waliya ujelaki kokura kolumunumbe marma di Ukraine ma Ninde be dansiki hauka kuna foni sintelmola Maliba TV 1 jabaranika